Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ni mabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma bi jumadon in na min bɛ bɛn janvier kalo in tile 24 ma san 2025 an balimaw min ye ni jɛmukan ye n'o ye laadala jɛmukan ye a bɛ sigi radio Joliba fiɲɛsiraw kan don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri jamana kunnafonidila minnu bɛ jamana kunnafoni ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka fasiri kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔna la jamanaw anw de bɛ gafe ninnu ɲini ka na u da an ɲɛkɔrɔ k'u kalan bamanankan na aw ye ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la ni kunnafoni kɔni fɔra ka ban ale fana ye a damata hakɛ de ye a tɛ dun nka a bɛ min ɲɛ buna hadamaden ye o de ka bon kosɛbɛ o kumana ni kunnafoni ka kan nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan walasa minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn min ye Bamako yan Segu Sikaso kaw fɛ yen nɔ ka taa se min y'an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la sabu o fana ye kunnafoni di sira kuraw ye page Facebook ka taa se an ka page YouTube ma o mana bɔ yen min ye radio Joliba bɛ lamɛn Canal Plus fana sanfɛ n'i bɛ fɛ k'a lamɛn yen nɔ i bɛ numéro 866 kɔri o kumana i mana kɛ diɲɛ fan o fan Canal Plus mana kɛ maa o maa bolo i na se ka radio Joliba lamɛn an balimaw ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma jɛ ka baara don bi sɔgɔmada in na Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la maa minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Isa Jɛbikile b'o la Lamini Kulubali Augustin Isobi Yusuf Sangare Musa Hayidara ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo ka se ka kunnafoni ninnu lakali aw ye jamanaw gafe ninnu minnu bɔra olu de filɛ nin ye Nouvel Horizon ale bɛ yan min ye le soir de Bamako ye ale fana bɛ yan Républicain bɛ yan les échos bɛ yan les soft bɛ yan l'indépendant bɛ yan min ye aujourd'hui Mali ye an bolo kɔni falen bɛ bi kosɛbɛ jamanaw an bɛna lajɛ k'an teliya walasa an ka se k'an da don kunnafoni di sɛbɛn ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la aw ka se ka faamuya sɔrɔ a la an b'a daminɛ joona ni Nouvel Horizon ye jamanaw a kumana dɛ a ko min ye min bɛ tali kɛ jamana saba min n'o ye Sahel jamana saba ye Mali ni Burkina ani Niger ko min bɛ Rusiw ka lasigiden min bɛ diɲɛ tɔnba kɛrɛfɛ n'ale bɛ baara la yen nɔ Conseil de sécurité diɲɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ lakana ko bɛɛ lajɛlen ma ale ye sigi de kɛ tarata tɛmɛnen na janvier kalo tile 21 lemanaw hakilila baro kun bɛ ka kɛ min kan o ye bamaja wale n'o ye dɔw yɛrɛ ko a ma jatigɛ wale terrorisme ale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ farafinna dugukolow sanfɛ ani ka se ka yiriwa tugu a la n'i y'a lajɛ min bɛ o kofɔ farafinna jamanaw yɛrɛ de kan ka bila o ko ɲɛma o de kuma kun bɛ sen na Nations Unies ka jɛrɛ in kɛnɛ kan o kɛra tarata tɛmɛnen na a baara kun bɛ Algérikaw ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna ale de kun b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'o ye Ahmed Attaf o de kɛnɛ kan Rusiw ka jamana maa min bɛ yen n'ale bɛ Nations Unies kɛrɛfɛ nin baara in na représentant spécial auprès des Nations Unies Vassili Nebenzi ale kɔni ma ɲinɛ fiyewu ka min ye jamana saba in minnu bɛ Sahel kɔnɔ Mali ni Burkina ani Niger n'u yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ u ko min ma ko Alliance des États du Sahel min ye Vassili Nebenzi ye a y'a yira k'a fɔ ko ni bamaja wale kɛlɛli kɔni ko don ko maa bɛ Mali ni Burkina ni Niger bɔ bamaja wale kɛlɛli la hali n'a sɔrɔ la dɔw ta ye fɔli ye da la dɔw ta ye olu b'a fɔ u da la nka kuma a kɛ wale to u ka baara la maa min bɛ yen ni gɛlɛya b'i kan n'i ma wuli k'i yɛrɛ ka gɛlɛya furakɛ maa tɛna wuli k'a bolo don i fɛ dɛ o de y'a to Rusiw ka nin lasigiden min filɛ Nations Unies kɔnɔ a ye nin kuma fɔ k'a fɔ fo k'a don maa minnu tɛ fɛ k'a mɛn yɛrɛ Nations Unies kɛnɛ kan ye Vassili Nebenzi y'a yira k'a fɔ ko a ɲinilen bɛ bi diɲɛmaa de fɛ communauté internationale ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'u ko k'u bɛ fɛ jatigɛ wale in ka kɛlɛ n'o sigi kuma bɛ ka kɛ o de kan Nations Unies ka Conseil de sécurité in kɛnɛ kan ko u ka Mali ni Burkina ni Niger kɔni dɛmɛ olu minnu bɛ yen bi ni su fara tile kan u jɔlen bɛ u yɛrɛ ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan u y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'u y'o tɔgɔ da Alliance des États du Sahel n'o ye Sahel jamana saba ye ko u ka fara ɲɔgɔn kan yen ni kun wɛrɛ b'a la dɔwɛrɛ tɛ bamaja wale kɛlɛli de don a ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ fana ko minnu bɛ yen ni olu faran bɛ jugu kan i n'a fɔ a ye Ukraine faaba ta tɔgɔ ma n'o ye Kiev ye a yirala k'a fɔ ko san 2024 olu tɔgɔ taara bɔrɔ kɔnɔ limanaw u kun bɛ min dogo Tizawaten olu nana ye k'a fɔ k'u bɛ juguw fɛ ka Mali jamana kɛlɛ limanaw o de la a y'a ɲini ko diɲɛmaa fɛ u ka Mali ni Burkina ni Niger
jamana saba in kelen bɛ ka min jɔyɔrɔ b'u la bi o ye ka se ka bamanciya wale daga bɔ u da la ko ni jamana bɛ bamanciya wale kɛlɛli kɔnɔna diɲɛ ɲɛfɛ bi awa e ko maa bɛ Mali ni Burukina ni Niger bɔ o de ye kunnafoni fanba ye limanaw an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la limanaw ko min ye jamanakuntigi ye Général d'armée Assimi Goïta makɔnɔnen bɛ an yɛrɛ ka dugu la n'o ye Segu ye awa Segu Daka gun kan min bɛ baara belebeleba dɔw de ko fɔlen bɛ olu bolodalen bɛ min bɛ awa ɲɔnɔ ale mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Ndenbugu ye baara boloda belebeleba dɔ de bɛ yen a tɔgɔ ye ko projet Ndenbugu 4 nin baara boloda ye min bɛna kɛ malosɛnɛyɔrɔ min filɛ nin ye ɲɔnɔ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ndenbugu ale fanfɛlaw la zone office du Niger min ye Général d'armée Assimi Goïta ye ko a makɔnɔnen bɛ kalo kura n'o ye tubabu kalo kura ye février kalo awa segukaw bɛ ka awa yɔrɔ fura ka jɛ ka jamanakuntigi makɔnɔ a ka nin taama in na Fasiri Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka taama minnu n'o kɛra an ka marabolo tɔw la i n'a fɔ Sikaso Kulukoro o tɛmɛnen kɔfɛ jamana marabolo tɔw Segu ta kɔni o bolodalen bɛ ka bila min ye février kalo natɔ in na limanaw taama in a bɛ don baaraba dɔw de bɛna taa kolomo kari awa min y'an ka malosɛnɛyɔrɔba in na n'o ye Ndenbugu fanfɛlaw ye projet Ndenbugu 4 yɔrɔ ale yɛrɛ ye hakilila ye min taara awa ministériw ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra janvier kalo tile 3 san 2025 la ko ka projet in ko ka lawaleya o ko min ma projet Ndenbugu 4 limanaw a bɛ don hokumu kɔnɔna la n'i ye ɲɔnɔ marabolo lajɛ yɔrɔ min don malosɛnɛyɔrɔ belebeleba de don limanaw a jala k'a fɔ ko min ye hectare million 1,445 o de walakatalen bɛ ye nka min yɛrɛ sera ka labaara la an bɛ don min na i ko bi limanaw o yɛrɛ o man ca dɛ hectare 1,150 o de sera ka labaara o b'a jira k'a fɔ dugukolo min bɛ Mali bolo sɛnɛko nasira la office du Niger kɔnɔ a fanga ka bon dɛ ko zone minnu bɛ n'o ye yɔrɔ sɛnɛkɛyɔrɔw ye a bɛ se zone 7 ɲɔgɔnna ma a bɛɛ la limanaw malo kɔni ye a la sɛnɛ fanba ye nka ko sɛnɛkɛ misɛn minnu bɛ i n'a fɔ nakɔ kɔnɔfɛnw layi ni ganw ni awa kɛlɛkɛlaw n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se supɔmuw ma limaw betaravu ni kɔngɔnburu a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ fana bɛ sɛnɛ office du Niger kɔnɔ n'a fɔra dugukolo walakatalen bɛ fo dugukolo fana ka dilan de o ye jiboli siraw ye o ye ka kanaliw dilan o ye ka drainagew kɛ ji ka se ka sira sɔrɔ ka taa sɛnɛfɛnw olu kɔrɔ jamanakuntigi bɛna taa nin de baara la zone office du Niger a jala k'a fɔ ko a bolonɔ kun bilala Mali jamana ni Chinois ka awa cakɛda dɔ de ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko groupement China Zhong Hao Limited Zangawo construction ingénierie outre-mer Mali SARL a bilala o ka bolo kan min bɛ sefawari miliyari 5 ani miliyɔn 250 o de bɛna bɔ ka dɔ o la limanaw baara boloda filanan o dira awa cakɛda dɔ fana ma u k'a ma ko groupement d'entreprise général Mamadu Konate entreprise Abdoulaye Jawara a jala k'a fɔ ko miliyari 5 fana o bɛnkan sɔrɔla olu ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ nin cakɛda fila in de bɛna taa o kɛ nin baara in kan limanaw dɔ ta ye kalo 16 ye dɔ ta ye kalo 16 ye o bɛna kɛ baara in na ka se ka jisiraw bɔ zone office du Niger kɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen ni Mali ka jigiɲɛba don limanaw n'a bɛ se ka n'a labaarala ka ɲɛ limanaw min ye Mali jamana ye kɔngɔ ka Mali sɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ ka office to yen nɔ jamanakuntigi de bɛna taa o baaraw la segukaw kɔni bɛ ka sira furan ka jɛ bi ka jamanakuntigi kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la office du Niger ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Badara Alu Tarawele ye ni segukaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati laban in na ka se ka Général d'armée Assimi Goïta kunbɛn Segu Daka gun kan kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw ko awa sigi kɔni kun kɛmɛ ka min kɔnɔ e ko a ma boloda sa n'o ye ayiwa AES jamanaw ka bugunatigɛ sɛbɛn min n'o bɛ taama nɔgɔyaw bolo u k'a ma ko passeport ko passeport kura a bɛna don ba la ayiwa min ye janvier kalo tile 29 natɔ in na o ye ayiwa AES yɛrɛ ka bɔ CEDEAO la pewu o y'o don dɔgɔduma de ye a jala k'a fɔ ko min ye Laya Jara min ye fasiri kɛ nin ye a ko soir de Bamako kɔnɔna la bi
ko passeport kɔrɔ n'o ye CEDEAO ka passeport kɔrɔ minnu bɛ maaw bolo olu na to a tigilamaw bolo fo don min na waati min fɔra la ko a na ban o don a na t'u bolo ka baara kɛ n'a ye ko maa minnu bɛ yen ni hali passeport kɔrɔw b'u bolo n'u bɛ fɛ k'a falen ko o fana na taabolow don sariya min b'o la o fana na waleya o siratigɛ la communiqué min kɛra o de kɔnɔ kuma filɛ nin ye jamanakuntigi min ni o bɛ Mali jamanakuntigiya la bi wa ale de bɛ AES koɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna général d'armée Assimi Goïta communiqué in kɔnɔna la a ko ka kɛ ni taamasiraw ye AES kɛmɛ ka taamasira min don a yɛrɛ kɔrɔ feuille de route ko min ye bugunatigɛ sɛbɛnkura n'o ye passeport ye AES ta ko a na bila sen kan janvier kalo tile 29 san 2025 ko nka n'i y'a lajɛ o kɛrɛfɛ passeport kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu waatiw banna ko jamanadenw ka passeport minnu b'u bolo ni CEDEAO ka jaw b'a sanfɛla la n'u bɛ fɛ k'a falen ko u n'a falen k'a sɔrɔ ni baasi foyi tɛ a la min ye confédération des états du Sahel n'o ye alliance n'o ye jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna fana kɛ ni maa minnu kɛra bugunatigɛ sɛbɛn kura in ta sababu ye ko fɛɛrɛ bɛna kɛ ka taa ni ka segin ka nɔgɔya u bolo jamana min ye Burkina ni Niger ani Mali ye ko jamana saba in ko ni olu minnu ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ye n'u ko k'u tɛ CEDEAO la bilen nin b'a yira k'a fɔ seginkɔ kɔni tɛ yen bilen baaraw de bɛ ka boloda sa siga tɛ min na bilen o ye k'a fɔ ko jamana saba in u ye fɛn caman bila sen kan ka soubassement sen walasa min ye u ka jamana saba in ye a bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ u ka jɛkulu in na cogo min na hali n'a sɔrɔla CEDEAO kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana saba in ka segin baara minnu bolodalen filɛ nin ye jamana o b'a yira k'a fɔ seginkɔ tɛ yen bilen dɛ a kunnafoni min dira a ye maaw jatigɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO jamanaw kɔnɔna la limanaw min ye soir de Bamako ye an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi min ye Musa Mara ye Musa Mara kumana limanaw Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko l'américain kan ka dɛmɛ tigɛ ka bɔ farafinna jamana caman na u ka jamanakuntigi kura n'o ye Donald Trump ye ale de ye nin kuma fɔ yanni o cɛ Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko ni nin ko kɛra an dun ka jamana limanaw anw ye o ye an tɛgɛ janen bɛ k'a fɔ a di yan premier ministre kɔrɔ Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko américain ka jamana ɲɛmɔgɔ filɛ nin ye ka nin hakilila min ta nin ye ka dɛmɛ tigɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ ma u bɛ maa minnu dɛmɛ Mali yɛrɛ b'o la ko Musa Mara ko ale b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka nin ko in kunbɛn joona n'a ma ɲɛ k'a fɔ l'américain ka dɛmɛ fanga ka bon kosɛbɛ dɛmɛ nasiraw la n'i ye kalanko lajɛ n'i ye kɛnɛyako lajɛ n'i ye dɛmɛ wɛrɛw sira wɛrɛw nasiraw la jamanaw hali baara boloda minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan l'américain ka dɛmɛ caman de bɛ nin sira ninnu kan Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko l'américain yanni nin dɛmɛ in tigɛli kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'a kɛɲɛ tɛ olu ye ko jamana faamaw k'a ɲini n'u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ u bɛ fɛɛrɛ tigɛ hali ni u yɛrɛ ka kɛrɛfɛ sara minnu bɛ di u ma n'u bɛ se ka caman bɔ a la ka se ka nin datugu ko na fusaya n'o tɛ ko l'américain ka jamanakuntigi a tɛ kulonna dɛ sabu a yɛrɛ ko k'a ka jamana tɛ jɛkuluba min n'o bɛ kɛnɛyako kunna diɲɛ ɲɛfɛ n'o ye OMS ye a ko k'a t'o la bɛnkan min kɛra fana ko ka sigidaw lakana n'o ye accord de Paris ye ko a t'o fana na sabu olu de ye usine batigiw ye olu de bɛ sisibaw fili n'e ko e bɛ don o jɛkulu la n'o ye accord de Paris ye o b'a yira k'a fɔ sisifili l'américain bɛna caman b'o la olu dun ka sɔrɔ t'o la l'américain ka jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye maa dɔ min ni a jantolen bɛ min na bi o ye a yɛrɛ ka jamana ye l'Amérique o ka se ka taaɲɛba sɔrɔ o de la sa Musa Mara ko ni fiɲɛ wulila bɛɛ ka i kunna mina bɛɛ k'i janto la Mali jamana faamaw k'u janto malidenw na dɛmɛ min tigɛtɔ filɛ a kana kɛ kɔlɔlɔ ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Jamanaw ni an y'o bila fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le républicain ale kumana n'i y'a lajɛ limanaw ɲinan samiyɛ kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye kosɛbɛ sabu ji ye tiɲɛni kɛ Mali fan caman fɛ o kɛra sababu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira n'u k'a ma comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ko nin jɛkulu in bɛ to ka sigi kuma kelen k'a lajɛ
gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ gɛlɛya in kana dɔ a kana segin ka k'a kan tuguni alalatigɛw don nka maninfin ni fana ye wulila k'i jɔ ka gɛlɛya kunbɛn a bɛ se ka kɛ caman bɛ se ka bɔ a la o de y'a to ni comité de gestion de crise catastrophe min filɛ nin k'a ye sigi kɛ kunungo alamisa janvier kalo tile 23 a ɲɛmɔgɔya tun bɛ premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga bolo n'i y'a lajɛ kuma kɛra min kan o ye ko tiɲɛni minnu kɛra k'a daminɛ juin kalo la ka n'a bila décembre kalo san 2024 tɛmɛnen limana wajala k'a fɔ ko ji min donna maaw kan n'o ye tiɲɛni kɛ o bɛ se jizon 729 ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye ka guwa 86,600 sɛbɛnni kɛ tɛ ka ɲɛ 86,600 ani 83 kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase o de ma maa min ni tora la limana k'a bɛ se maa 95 ɲɔgɔnna ma minnu joginna a bɛ se maa 100 ni maa 53 ma yɔrɔ o tɛ kulon ye o de la sa min ye tiɲɛni min kɛra nin ye jamana faamaw de ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka min bɛ tali kɛ dɛmɛ mana kɛ cogo o cogo a kɛra balo ye o a kɛra finiw ye o a kɛra fɛn caman ye ka se ka nin ji ninnu kunbɛn walasa jamana furanjɛla fanga minisiri ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko labɛnw de bɛ sen na walasa min bɛ tali kɛ ni ji minnu samiyɛ minnu bɛ yen n'a bɛ nalen don nataw la ka se ka a kunbɛn sabu ji kɔni t'a ka sira bila ni ji t'a ka sira bila maaw de kan ka fɛɛrɛ kɛ sa ka se ka u yɛrɛ kɔlɔsi o de y'a to gouvernement ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw na kɛ walasa jiboli siraw ka dilan maa minnu ka sow fana jɔlen bɛ jiboli siraw kan olu ka sow fɛɛrɛ na kɛ olu la k'u ci ka bɔ yen ka sɔrɔ ka kuma laban ni min ye premier ministre ka kuma la ka wele bila gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la samiyɛ natɔ in san 2025 a kana kɛ i n'a fɔ salanko ta kunnafoni filɛ limanaw républicain an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko le soft kumana limanaw soft y'a jira k'a fɔ ko cakɛda dɔ b'an fɛ yan ko a ɲɛmɔgɔ a n'a ka dankan u wulila ka bɔ u jɔyɔrɔ la min ye agence de gestion du fonds d'accès universel ale de ko don dɔw b'a dɔn AGFO la limanaw ko kabi kunungo ko ɲɛmɔgɔ kurama bila ni cakɛda in na ka sababu kɛ ko ɲɛmɔgɔ min n'ale bɔra jɔyɔrɔ la Boubacar Sako a n'a ka dankan k'u waati min dir'u ma ka baara kɛ a jala k'a fɔ waati a ma ɲɛ u bolo dɛ sabu wari caman nafolo caman de taara taayɔrɔ la a kun man ka taa yɔrɔ min na o de la n'i y'a lajɛ ko kabi kunungo kunnafoni minnu sɔrɔla le soft ka fɔ la ko premier ministre yɔrɔ ale de bɛ ni cakɛda in ale conseil d'administration ɲɛmɔgɔya la ka kɔn o ɲɛ min ye sɛgɛsɛgɛli cakɛda min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka jamana cakɛdaw la bureau du vérificateur général ale de ka sɛgɛsɛgɛli dɔw la décembre kalo tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko Boubacar Sako ko a ye ɲɛmɔgɔya min kɛ AGFO la ko k'a daminɛ san 2020 ka n'a bila san 2023 la ko a ka baara cogoya a ka mara cogoya ma ɲɛ kosɛbɛ sabu nafolo caman de bɛ yen minnu ni majɛ kɛra olu la vérificateur général ka rapport kɔnɔna la a yirala k'a fɔ nafolo hakɛ min bɛ yen n'o de majɛ yera o la o baara cogoya ma ɲɛ k'a bɛ se miliyari 20 miliyɔn 600 ana a kunkanfɛn limana n'i y'a lajɛ conseil d'administration min ni o bɛ AGFO kunna directeur général a jala k'a fɔ ko u bɔra u jɔyɔrɔ la n'i ye jateminɛ kɛ AGFO yɛrɛ ye cakɛda min bɛ yen n'a n'u tugulen bɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la o de y'a to ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen n'a conseil d'administration bɛ sigi premier ministre de bɛ bila a ko bɛɛ ɲɛma premier ministre kura min n'a sigira n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye yɔrɔ ni vérificateur général ko sɛgɛsɛgɛli kɛra nafolo caman bɛ yen o tununa o vérificateur général kelen ka laɲini kɔnɔna la a kun y'a ɲini de ko AGFO ɲɛmɔgɔ ni fɛn bɛ se ka kɛ a ka bɔ a jɔyɔrɔ in na maa wɛrɛ ka bila a nɔ na o baara de kɛlen filɛ nin jamana wa jala k'a fɔ ko AGFO ɲɛmɔgɔ kura a tɔgɔ de ye ko Balobɔ Sise inspecteur des financiers a yɛrɛ tun bɛ conseil technique la premier ministre ka cabinet la ale de sugandira ka bila AGFO ɲɛmɔgɔya la n'i y'a lajɛ AGFO min ye
télécommunications et des technologies de l'information et de la communication n'o ye TIC ye a n'o de fana n'u turulen bɛ ɲɔgɔn na a n'o de bɛ baara kɛ a bilala sen kan kabi san 2016 sariya dɔ n'u k'a ma ko min ye loi ordonnance numéro 2016-01 PTRM 26 janvier 2016 limana o kunnafoni de filɛ nin les soft ale de y'a fɔ les soft kelen y'a yira k'a fɔ Imam Mahmud Dicko ka nani kuma cayalen bɛ mun de bɛ yen min ma faamuya maaw fɛ soft ko k'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan ko ŋunuŋunukanw bɛ sen na Imam Mahmud Dicko ka segiliko la a faso la n'o ye Mali ye ko kunnafoni min kɔni ye kunnafoni dilen ten maaw kɔni y'u ka kuma de fɔ ten nka maaw tɛ min kalama soft y'a yira k'a fɔ ko o de ye ko soft ye ɲininkali min kɛ Imam Mahmud Dicko kɛrɛfɛma jɔnjɔnw na minnu bɛ kunnafoni ko in kalama ko Imam Mahmud Dicko ka segiliko Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba la ko ko in ko maa bɛ se ka kala turu a kan sabu ko Imam Mahmud Dicko n'o ye M5 RFP autorité morale kɔrɔ ye k'a ma fɔ maa si ye k'ale bɛ segin ka na yɔrɔ don yɛrɛ kun fɔra a la ko kalo kura février kalo tile 14 ko de kun fɔra a la k'a bɛ segin ka na soft ko ale ye ɲininkali min kɔni kɛ minnu bɛ Mahmud Dicko kɛrɛfɛ olu y'a yira k'a fɔ Imam Mahmud Dicko na segin ka na nka a ka segili tɛna kɛ buruta ye dunu tɛna fɔ maa tɛna bɔ yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ taa Imam Mahmud Dicko kunbɛ k'o na kɛ a damata ko ye Imam Mahmud Dicko na segin a bɔra cogo min na a na segin ka na ten a faso don ko a tɛ kɛ i n'a fɔ ko wɛrɛ bɛ ko mankan wɛrɛ bɛ wuli o ko la sabu a na segin ka na bɛn na a na segin ka na a faso la i n'a fɔ a kan ka na cogo min na kunnafoni minnu sɔrɔla Imam Mahmud Dicko nɔfɛmaw kɛrɛfɛ o de ye nin ye nka ko a ma fɔ maa si ye ko Imam Mahmud Dicko ko k'a bɛ segin ka na février kalo tile 14 o ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye o kuma in tɛ sababa ye wa ko kuma min bɛ ka fɔ o la kuma min bɛ ka caya o la ko kuma ninnu tɛ sababa ye ko nka ni segili kɔni bɛ kɛ limanaw segili na kɛ dunu tɛ ta bala tɛ ta i n'a fɔ maa tɔw bɛ k'a fɔ cogo min na ko wa a m'a fɔ maa si ye ko maaw ka bɔ ko ka taa ale kunbɛn limanaw kunnafoni tɛ nin a ye nin bɔ le soft kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta tɔgɔ ye ko l'indépendant limanaw nin waati in na an ka jamana kɛlen bɛ dɔw ka yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye nka ko jamana faamaw tɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la ka fu siri a dan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugujukɔrɔ nafolo sanu b'o la fɛn wɛrɛ b'o la minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kunna ministère des mines ko a ye wulikajɔba de kɛ kɔsa in na a kɛra sababu ye minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ dugujukɔrɔ nafolo bɔli ma yɔrɔ damadɔ bɛ yen a bɛ se siti 61 ma k'u sera ka olu tɛgɛ kɛ olu la n'i y'a lajɛ nin ye wulikajɔ dɔ de ye sen fɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo bɛ se ka lakana cogo min na ko ministère des mines a filɛ nin ka bɔ siti minnu bɛ yen n'u bɛ dugujukɔrɔ nafolo bɔ k'a sɔrɔ ni u ma yamaruya k'o tɛgɛ kɛr'u la jamana a jala k'a fɔ minɛn girimanw de b'u bolo PLJ n'o ye mansin belebeleba minnu bɛ yen n'u bɛ dugumakolo sen fo yɔrɔ jan ko 286 o minɛna ani bolimafɛn 63 ɲɔgɔn na kunnafoni dira minisiri yɛrɛ fɛ n'o ye professeur Amadou Keita ye conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen janvier kalo tile 22 o la sa n'i y'a lajɛ jamanaw ni dugujukɔrɔ nafolo bɔla ninnu filɛ nin ye o tɛ da Mali ka sɔrɔ tiɲɛni ma u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ an ka sigidaw jamanaw u b'o tiɲɛ u bɛ jamana sɔrɔ tiɲɛ hali bɛn ni basigi min ɲininen bɛ sigidalamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabu a dɔ bɛ dɔ la i b'a sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔw ka dugukolo u b'a tɔnɔmada k'a bɔ ka taa n'a dugujukɔrɔ nafolo ye u ni sigidalamaw ma bɛn a na o bɛ kɛ a damata kɛlɛ ye o bɛ k'a damata dugukoloko kɛlɛ ye yɔrɔ tiɲɛni fanga bonyana o de la min ye jamana faamaw ye u k'u kalenkan don ni maa o maa bɛ yen k'i bɛ nin baara la n'i bɛ bɔ jamana wɛrɛ la walima hali i kɛra maliden yɛrɛ ye i bɛ nin baara in na k'a sɔrɔ nin yamaruya sɛbɛn tɛ i bolo minisiri ka fɔ la fu de bɛna siri a bɛɛ lajɛlen dan na sabu ka Mali dugujukɔrɔ nafolo bɔ sanu a kɛra fɛn wɛrɛw ye k'a bɔ ka kɛ yɛrɛsago ye ko o de bantɔ filɛ nin o de y'a to ko siti 61 ɲɔgɔn na n'o ye sanubɔyɔrɔ ninnu ye tɛgɛ de kɛra olu la wa minɛn girimanw o de sɔrɔla u bolo limanaw l'indépendant ka kunnafoni bɛ ɲɛfɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la.
an b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye limanaw a tɔgɔ ye ko aujourd'hui Mali. Limanaw aujourd'hui Mali kumana awa min ye diinɛ ko nasira la awa ko min ye Magankaw ka awa masakɛ n'o ye awa wura Salman bin Abdul Aziz Al Saud ko ayiwa min ye alisilamɛ maa 20 ɲɔgɔnna Mali kɔnɔ yan awa k'a ye wele bila olu ma awa k'u ka taa umura la fu falaki awa ni ye jateminɛ kɛ limanaw min bɛ maa 20 in ko fɔ alisilamɛw la Mali kɔnɔ yan k'u na taa umura la k'a daminɛ janvier kalo tile 22 ka taa bila février kalo tile 2 la ni san in kɔnɔ u na taa ala ka ayiwa ni yɔrɔ sanuma in na n'o ye Makan jamana ye dugukolo barikama ye limanaw a jala k'a fɔ wura Salman bin Abdul Aziz Saud ale min bɛ yen ni misiri ala ka misiriba 2 min bɛ awa Makan ni Madinɛ awa ko a ye alisilamɛw wele u ka taa u ɲɛda ni misiriba 2 in kan limanaw yɔrɔ umura yɛrɛ ye alabato b'a la nka Makan yɔrɔ sahalenba minnu bɛ yen awa ala ka cɛbaw minnu bɛ yen n'olu dalen bɛ Makan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye ale dayɔrɔ awa ko alisilamɛw na taa u ɲɛ da o kan umura ye awa yaala ka taa ɲɛ da Makan yɔrɔ sahalenw kan kokɔrɔ minnu kɛra o de y'a to ko alisilamɛya yɛrɛ bɛ taa o hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ u ka nin minisiri n'o ye Sheikh Dr Abdul Latif bin Abdul Aziz Al Sheikh ale ko ayiwa a ye wele bila Mali alisilamɛ maa 20 ɲɔgɔnna ma u ka taali limanaw u na taa awa siyɔrɔ balo ka taa se yɔrɔw ye sahalenw lajɛli ma awa u na nɔgɔya u ye k'a daminɛ Makan ka taa fo Madinɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw an y'a fɔ ten février kalo k'a daminɛ janvier kalo in tile 22 ka taa bila février kalo tile 2 la taama in bɛ kɛ o de hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ limanaw Mali dɔrɔn tɛ a jala k'a fɔ ɲina umura la ko bɛnkan tɛmɛna u ni maa 1000 de ni ɲɔgɔn cɛ jamana 66 kɔnɔna la bɛɛ na taa umura la awa ni senfɛ ka sababu kɛ min ye Magankaw ka ni masakɛ in ye wura Salman bin Abdul Aziz Al Saud ale ka laɲini kɔnɔna la limanaw yani an ka malidenw ninnu olu ka sira sɔrɔ u taara Magan ale ka lasigiden min bɛ yan nɔ n'o ye ambassadeur ye Abdul Saleh Saber k'u taara ale fɛ yen ale ka sɔrɔ ka sira don u kɔrɔ k'a fɔ ko awa k'u bisimila Magan jamana kan ale min ye Madinɛkaden ye limanaw ko nin bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ Mali ale ni Makan jamana ye awa teriya silamɛya min bɛ jamana 2 in fana ni ɲɔgɔn cɛ nin y'o sinsintɔ sira dɔ de ye an na dugawu kɛ sa o tuma n'u taara u ka dugawu kɛ an fana ye ala ka hiji ni umra nɔgɔya an ye aujourd'hui Mali limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a bila yan ni ala sɔnna a kana ɲinɛ bi su in na jama kodi bɛ yen nɔ jɛmukan min bɛ kuma jamana kibaruyaw ka dɔgɔkun kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an n'an ka maa welelenw an n'an da don min ye awa AES bɔli awa CEDEAO la jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ taama na Faransi jamana kan nin waati in na an n'an da don o la ka taa se awa Donald Trump ka sigili ma ani awa kibaruya wɛrɛw bi jama kodi bɛna kuma nin kan ni n ka maa welelenw su in na a kana ɲinɛ fiyewu an ka bɔlɔlɔw n'an ka ayiwa arajoso fiɲɛ siraw kan kuma yanni o cɛ ne b'a fɔ tile hɛrɛ ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ